ana lamini na bolo na dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wagati ka bɛɛ lajɛlen fo k'u walimandɔ bɛɛ lajɛlen an bɛ sunkalo la giringajɔba i k'a dɔn ani taa ka segin ba tɛ ɲɛ wagati k'i k'a dɔn an k'an sigi kɛlɛw min ɲɛ kunnafoni di sɛbɛn ye ni k'o lakali sabula o baara di kalifalen don an na sɛbɛnnikɛlaw dabaji karamɔgɔw n'olu kɔni ye wulikajɔ kɛ suko ni dugusɛjɛ cɛ wagati k'i k'a dɔn u bɛ jamana ye kunnafoni de sɛbɛn a kɛra politiki kuma ye sɔrɔ kuma hadamadenya kuma wagati k'i k'a dɔn kabako kumaw yɛrɛ i k'a dɔn u tɛ ɲinɛ olu kɔ n'u y'o sɛbɛn ka ban wagati dugu maa jɛ n'an ye sɛbɛnfura 40 walima 50 k'u ti ɲɔgɔn na k'u kɔnɔ ko lajɛ anw yɛrɛ ka miiri n'an ka jate la nin ye kunnafoni ye min nafa bɛ jamanadenw kan an b'o de kalan wagati ka bɔ ka dɔ la ka taa ka dɔ la n'i ma dɔɔnin bɔ a la dɔɔnin na fara kan o ye wajibi ye sabula kilisi mana d'i ma bamanankan na wagati a tɛ se ka fɔ kan wɛrɛ la n'o tɛ o ye kilisi tiɲɛni bi Amadu Jakite i k'a dɔn ale bɛ fiɲɛ turukala la k'a naamu n'an taara lɛrɛ sisan b'a sɔrɔ lɛrɛ ne ka fulakɛ bɛ yen Jalo a sigilen bɛ sɔrɔ a se k'a dala arajo belebeleba in dayɛlɛlen bɛ u bara k'an kɔnɔ Boubacar ni maa min taara Gabon sisan b'a sɔrɔ Tijani Hami a kelen bɛ ka internet ba in dayɛlɛ a ka bureau kɔnɔ a bara k'an kɔnɔ k'an lamɛn Boubacar i k'a dɔn ni maa min taara n k'i ɲininka ayiwa min ye Dankɔrɔba fɛ ne ka bamanankɛ i k'a dɔn arajo jitumu i to n ka ɲɔtigi ni n ka molotigi escroc Jonathan awɔ Jonathan ɲɔgɔnna tɛ o n bɛna fɔ dugutigi de ye a ka Jonathan gɛn awɔ ni dugutigi y'a gɛn n'i ma dugutigi gɛn ka bɔ a ka dugu la haramu o ye suba kɛ i b'o ye ni Ala sɔnna min ye Sylvie ye ale kɛlen bɛ k'an photo ta an kumatɔ k'o ta k'o yɛrɛkɛ dakabana chemise min bɛ n kan na mɔɔw n'a dɔn k'an tɛ kelen ye kɔni an bɛ sunkalo la k'i ka waso b'an diya ale tɛ waso mɔɔw de b'a fɔ ne ye daba i b'i pari koyi o ma daminɛ bi o jɛlile tɛ dɔwɛrɛ dɔn pari ni kɔ koyi dakabana parili an b'o dɔn ni Amedi ye yamaruya di an b'an jɔ a kunna fɔla cogo bɛɛ di Boubacar Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant a bɔliko siɲɛ 600 siɲɛ 559 fasiri kɛbaa to a de ko Dawuda Sangare fulakɛ ko i k'a dɔn bi min kɔni ye faamaw yɛrɛ damaw na kuma sabula sariyatigiw olu minnu bɛ jamana koɲɛw ɲɛnabɔ u kelen bɛ ka wele bila premier ministre kɔrɔ ani faama kɔrɔ dɔw bɛ yen u bɛ wele ka t'u ɲininka kiiri min kɛra waati tɛmɛnen na min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin avion sango ma ani minɛn minnu sara sɔrɔsi minɛn Boubacar Sidiki i k'a dɔn kunnafoni dafa ɲini don n'o tɛ kiiri in kɔni maa caman ka fɔ la kiiri in kɔni a kunko n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen dɔnna sabula nin ko ninnu minnu bi fɔ nin kɛra Ibrahim Boubacar Keita tile la kununko min ye kunnafoni di sira kura minnu bɛ yen premier ministre kɔrɔ Musa Mara i k'a dɔn i y'a dɔn a ye premier ministre ya kɛ Ibrahim Boubacar Keita tile la a ye kunnafoni di a ye kunnafoni di ni k'a sɛbɛn ko Cour suprême jamana sariya sunba bi kɔni o kelen bɛ k'ale wele sɔgɔmada in na i k'a dɔn n'a bɔra yen a bɛ taa Cour suprême fana na Boubacar kɛ k'a welelen don nin yɔrɔ fila bɛɛ la min kɔni ye ɲininkali ye a ko mɔgɔw kana u ja kana tigɛ nin tɛ kojugu ye jamana ye sariya de ye sariya ma min fɔ o bɛ bato ale tɛ sariya ni sanjɛ i k'a dɔn a bɛ wele ka taa ɲininka i k'a dɔn wa a bɛ taa wele fana jaabi min kɔni ye maa caman hibi ale ye politiki maa ye yalima ko ninnu kɛlen don ka da kɔsa in na a ye wulikajɔ minnu kɛ wa i k'a dɔn ɲininkali tun bɛɛ min kɔni fana jɛlen don Boubacar Sidiki ni hakili b'a la kiiriba min kɛra n'a bɛ kalo damadɔ bɔ jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita a tun bɛ yaala avion min kɔnɔ sɔrɔsi minnu zana waati la Boubacar Sidiki o tɛ Musa Mara kelen kunkan sabula premier ministre caman bɛ yen ani faama kɔrɔ caman bɛ yen minnu da donna i k'a dɔn o minɛnko la walima a kɛr'u ɲɛna u bɛ wele de ka t'u ɲininka Boubacar Sidiki k'a dɔn Musa Mara tɛmɛnen kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Umaru Tatamli ye ale fana welelen bɛ sɔgɔmada in na i k'a dɔn ka taa se ayiwa minisiri kɔrɔ dɔ bɛ yen u k'a ma délégué près du ministère de l'économie et des finances Boubacar Sidiki i k'a dɔn ayiwa chargé du budget o tɔgɔ de ye Madani Touré o fana welelen don jalatigi sɔrɔsi dɔw fana olu bɛɛ lajɛlen welelen bɛ sɔgɔmada in na u ka
taa sɛrɛya min ni min kɛra ani min fɔra kiiri tɛmɛnen na sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka kunnafoni dafalen sɔrɔ i k'a dɔn nin mina yɛrɛ de ka sa ni sa i k'a dɔn kuma in a bɛ se ka ban cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ka dɔn kiiri ye fila de ye kiiri minnu kɛra fila don aviation ko o y'a damata kiiri ye mina minnu fana sara sɔrɔsi minɛnw olu y'a damata kiiri ye ni hakili b'a la kiiri in daminɛna sɛbɛnnikɛlaw tile 27 san 2024 nka a laban sina ka na jɔ ten kɛlɛw aw tile 9 Boubacar k'i k'a dɔn min fɔra a don o de ye dafa kunnafoni i k'a dɔn elɛ ni o bɛ ɲini sabula maa koloma minnu bɛ yen ni taa ka segin kɛra u tɔgɔ kan ko in bɛ kɛ waati min na olu ka wele k'u ɲininka u ye min ye u ye min mɛn walima u ye min kɛ procureur k'o kɛ k'olu bali Boubacar k'i k'a dɔn min ye wulikajɔ ye maa caman sigilen kun don k'a kɔnɔ a bɛna kiiri kunjɛ u ko min ma to a ka na réquisitoire jalaki walima karisa ni karisa i k'a dɔn tiɲɛ tɛ aw ma fɛn kɛ Boubacar k'i k'a dɔn sɔrɔnin donbaw avocat olu kun labɛnnen bɛ kuma kama min ye cour d'assises de Bamako ye Boubacar k'i k'a dɔn o min ni u ka baara ɲɛsinnen bɛ nafolodonko ayiwa kiiri ma i y'a dɔn o kɛnɛ ka magistrat de classe exceptionnelle min ye Bamasa Sisɔgɔ Boubacar k'i k'a dɔn o laban ye kunnafoni min di o ko kɔrɔfɔw kɔni i k'a dɔn u jɛra a dafara kɔrɔfɔ minnu jɛra n'a dafara faamuyara sabula kuma in da ka segi bɛɛ lajɛlen bɛ ayiwa Guillaume Sarr u ka contrat ko de kan o contrat ko ani avion sango kuma min kɛra i k'a dɔn kunnafoni fɛn o fɛn fɔra jalaki fɛn o fɛn minnu kan ka jalakiw kɛ minnu n'a kɛr'u ɲɛna n'olu ɲininkara olu bɛɛ lajɛlen kuma fɔ nka taa ka segi o balana yɔrɔ min na o de ye minisiri kɔrɔ ani premier ministre kɔrɔ minnu kun bɛ yen n'olu ɲininkara i k'a dɔn kunnafoni bɛ dafa Boubacar sɛbɛnnikɛla ko a n'a kɛ Umaru Tatali Musa Mara ani Madani Toure u wele kun de ye kana kunnafoni dafa kunnafoniw ɲini n'o tɛ Boubacar k'a dɔn ayiwa kiiri min kɛra o waati tɛmɛnen na kiiri jɛlen kiiri faamuyalen Boubacar k'a dɔn maa tɛ yen min wulila kiiri kɛnɛ kan min nana a fɔ ko Guillaume Sarr ye nin kɛ u y'a bɛɛ lajɛlen jalatigɛ k'a sɛrɛya Boubacar k'a dɔn k'o taara taa cogo min na ani k'o kɛra kɛ cogo min na nka sariyatigiw olu de bɛ ko in tigɛ cogo ɲuman dɔn Boubacar ko b'olu ka bunako de kan n'o tɛ min kun fɔra yanni kiiri ka se surfacturation n'o ye nganamu ni sɔni ye o nɔ kelen ma y'a la Boubacar ko n'a ta bɛɛ sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ a dunnama in kama ni ayiwa gɛlɛya ani hakilina walima olu bolo tun bɛ ca la a dɔw ni degun bɛ ɲɔgɔn na hali bi a dɔw bɛ kaso la olu bila an tɛ ban ka da mun kan Boubacar maa caman ka miirila kiiri in dɛmɛnen kɔfɛ liberté provisoire u kunna di a bɛɛ ma nka chambre civile d'instruction ale de b'a bolo dayɔrɔ dɔn ayiwa cour suprême na o labanna ni ka wulikajɔw ani hakilinaw ta ni ka ɲɛsin maakɔrɔ minnu kun minɛnen bɛ n'u kun bɛ kaso la ni mɔɔw ɲɛna u kun kan ka bila i n'a fɔ madame Buware Fili Sisɔgɔ a ma bila a seginna kaso la a nɔ na nka ale minɛnen bɛ kabini san 2021 Boubacar directeur matériel hydrocarbure transport des armées u k'o de ma kuma surunyana DMHTA général de division Moussafa Tran Van Ngok Ndok i b'o bɛɛ bila général Moussafa Darabo i b'o fɔ dɔrɔn général Moussafa Darabo o don nin ye Katika ye o Darabo in kɔni n'i y'o jamu mɛn o ye du kelen de ye awɔ Boubacar i k'a dɔn ayiwa o bɛ liberté provisoire la min ye ayiwa directeur commissariat des armées DCA colonel major Nuhu Dabitaw Boubacar k'a dɔn ale fana labanna ni ka taa don kaso la nka minɛnen bɛ kabini mars kalo tile 14 san 2024 min kɔni ye chef de cabinet kɔrɔ ye n'a ni ministre jɔyɔrɔ kun ka kan Mahamadou Kamara y'a dɔn kuma in fɔlen ale yɛrɛ taara i yɛrɛ di nka kiiri ninnu bannen ale labanna ka bila sabula ale bilalen kun don liberté provisoire la million kɛmɛ 5 a kun y'o sara ni hakili b'a la Boubacar nin ko ninnu fɛn o fɛn filɛ nin ye n'i y'a da ɲɔgɔn kan hakili ko don sɛbɛnnikɛla ko nin ko in tɛ gɛlɛyaba ye a bɛ min don a la min kɛra an ɲɛna ɛlɛ ni sariyatigiw ka kunnafoni laban sɔrɔ nin ko in ka fura ka bɔ a minɛn na o de don nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ
a ka bi bɔli la. karamɔgɔ tɔgɔ tugara lɛrɛ fana an bɛ u fo ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn n'o k'a ma ko le nouveau réveil nouveau réveil Cyril Kulubali nin y'a ka fasiri ye Cyril ko min ye anw ka fangabolo ɲamakɔrɔw ye n'o ye premier ministre kɔrɔw ye minnu bɛ yen n'olu bɛ balolen walima minnu bɛ yen n'olu ntanyana n'i y'a ta k'a lajɛ ko kalo kalo faso bɛ nafolo min ta ni ka di olu ma waasa u ka se k'u ka adamadenya boloda n'a ye sefɔ wari $44,000 n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Cyril Kulubali ye ko k'a minɛ Musa Fanga Bido n'o ye 26 mars san 1991 cɛmancɔrɔ fanga min n'o nana o premier ministre fɔlɔfɔlɔ kɛla maa min o de ye Zumana Sakɔ ye Zumana Sakɔ k'a minɛ o ka waati ka na se aw n'a fɔ min ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga ka waati ye premier ministre 19 caman bɛ balolen ka dɔw fana bɛ olu faatu la wa n'i y'a lajɛ ko ninnu kelen o kelen n'i y'u ka ko ta k'a lajɛ n'u kɔni bɔra jɔyɔrɔ in na bɛɛ min ye jamana ye a bɛ jɔ makama min bɛ ta ni ka di u ma min ye mobili ye n'o ye katikati ye u bɛ bila u ka bolo kan wa awɔ katikati kelen u bɛ bila u ka bolo kan mobili filanan o ye mobili mankanni dɔ ye wa n'o fana bɔla ye min ye u ka kɛnɛyako ye u bɛ se ka don ba la cogo min na o musaka min n'o bɛ bila o ko kunkɔrɔ mɔgɔ t'a laɲini ni bana ye u sɔrɔ min ye sefɔ wari $1,000,000 ye u bɛ bɔ faso wagande kɔnɔ ni ka di u ma furakɛli kama u ka taa u yɛrɛ furakɛ n'o fana bɔla yen min ye maa min bɛ dumuni tobi ka di u ma n'o ye kusin ye cuisinier 15,000 kalo la o bɛ tali ka di n'o fana bɔla yen min ye taji ye o litiri 500 kɔni kalo o fana bɛ tali ka di u ma n'i y'o nafolo ta k'a lajɛ o bɛ t'i jɔ sefɔ wari 70 bɔ ɲɔgɔn la min kɔni n'i y'a jateminɛ kalo kɔnɔna na ne ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan nin premier ministre ninnu kabi san 1991 Zumana Sakɔ ka waati ka na se docteur Sogɛl Kokala Mayiga waati ma ni dɔw faatula caman bɛ olu kɔni balolen don ninnu kɔni de b'a la kalo kalo jamana bɛ sefɔ wari $44,000 o de bɛ taa ni ka don u ka musakako ni o dafɛ kalo premier ministre kɔrɔ n'i y'u fara ɲɔgɔn kan sale ni balolen o man jan 19 $40,000 de bɛ ta kalo ka di u ma o ka kan n'i y'a lajɛ fasirikɛbaa bɛ fɛn min nɔfɛ o de ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw n'o ye camancɔrɔ fanga ɲɛmaaw ye olu ko anw jamanadenw an k'an cɛsiri an k'an jiraja an k'an muɲu wa min ye an ka taabolo ye an ka caman bɔ o la olu yɛrɛ fana b'a la ka wari minnu kɔni ni ka o ta jamana to a la jamanadenw de ye olu wɔsi ji don wa n'i y'a lajɛ fana nafolo in k'a dagosi k'a sɛbɛkɔrɔ ka bon kosɛbɛ olu de kan ka misali di fɔlɔ hali n'a sɔrɔ la premier ministre kura général de division Ablaye Mayiga min bɛ camancɔrɔ fanga fangabolo ɲamaya la ale kɔni y'a jira nafolo min n'o kɔni ni jamana ye caman bɔ a ka musaka bɔta la n'o kɛla sabu ye ka miliyari sigiyɔrɔma caman fara ɲɔgɔn kan ko nka ko halisa min ye fasirikɛbaa ka fɔ ye n'o ye Cyril Kulubali ye nouveau réveil kɔnɔna na ale y'a jira k'a fɔ halisa ko jirajɔ ka kɛ ɲɛmaaw u k'u ka sarako ni ka a jateminɛ min ye taabolo caman ye halisa musaka sira fɛ u k'olu bila kɛrɛfɛ waasa min ye jamana dɔw ye olu fana k'a dɔn minnu b'a ɲɛmaya la bi donc ala u fana b'a la k'u se kɛ nin ye ko sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ nouveau réveil kɔnɔna na Cyril Kulubali a ka fasiri don Bakari ne m'i faamu wari min bɛ di u k'o de ka ca wa yalima o ka dabila yɛrɛ de a tɛ dabila dɛ nka dɔ ka bɔ a la foyi tɛ bɔ a la ni fɛn ma fara nin ka fɛn di bɔ a la a fɔ ko munna premier ministre kɔrɔ jamana premier ministre kɔrɔ i b'a fɔ ne n'e ka kɛ kelen an bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn furu k'i sogo sa yɔrɔ la mais non c'est pas normal non o man kan o faama kɔrɔ i ye faama kɔrɔ de ye ayiwa jango minnu ye nin responsabilité baw kɛ Bakari vraiment il faut les aider moi je suis d'accord naam Ahmed Jeka pip karamɔgɔ dɔ tugara ne ko bala cogo bɛ di Bakari bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le démocrate Bakari k'a dɔn maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko tiɲɛtigi sɛbɛn fura nin y'a bolo ko siɲɛ 323 ye tiɲɛtigi ko Bakari k'a dɔn an ka taa Buguni i k'a dɔn directrice régionale min bɛ Berger kunna n'o ye Buguni nafolo ye a tɔgɔ de madame Jakite Kajatu Dumbiya madame Jakite Kajatu Dumbiya Kajatu Sarama yalima Kajatu a bɛ fanga ni sanjɛ wa yalima maa tɛ se a la
Mali yɛrɛ bɛɛ wa Bougazelli a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana in bi danga mina camancɛ fanga don maa o maa b'a la n'i bɛ kɛ sababu ye Assimi Goïta ka fanga k'a saliya walima ka fanga in bana mini Bougazelli e nin kan ka bɔ a la siga t'o la a bɛna taa min ye ni muso in ye Bougazelli ale de ye directrice régionale du budget Bugundikaw fɛ yen Bougazelli k'a dɔn a mago tɛ fɛn na a tulo tɛ maa na fɛn o fɛn ka d'ale ninkun ye a b'o de kɛ forobaca la Bougazelli muso in yɛrɛ e ko sa kalo 12 de a tɛ Bamakɔ yan wa sabula n'o don t'a wuli ka wuli a ka bureau ye Buguni dɛ nka sa kalo hali ntɛnɛn sɔgɔmada Bougazelli b'a sɔrɔ a bɛ Bamakɔ yan Bamakɔ tɛ jama ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'a segira ntɛnɛn dugusɛjɛ heure 1 a b'o de kɛ baara la Bougazelli k'a dɔn ayiwa n'a y'o kɛ min ye ntɛnɛn tarata araba alamisa Bougazelli k'a dɔn n'a ye ayiwa heure 1 kɛ Bougazelli jumadon a ka nin mobili belebele climatisé o y'a sɔrɔ chauffeur kɛ y'a dasi fo Bamakɔ i ye jamanadenw ka futinɛ yɔrɔ ye sa wala anw ka wari de bɛ ta ka don carburant na ka o don mobili belebele la mobili min sanna n'anw ka wari ye sɛbɛnnikɛla ko Bougazelli mɔɔw y'u sen don k'u bolo don min ye syndicat ye a yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw Bougazelli hali gouverneur i k'a dɔn kuma fɔr'o ye o yɛrɛ ye lettre kɛ ka ca ma ne ko e tɛ in ye mun ye dɛ n'i tɛ se ka sigi yɔrɔ kelen sa kalo 12 e de bɛ boli la a bɛna taa Buguni u k'a kuma fɔ i ka cɛ ye Sanu k'a wuli ka bɔ yen Bɔbɔkɛ pasa ni Sanu ye nin mɛn o bɛ sɔn ka tɛgɛ d'a ɲɛ kan non a k'a wuli ka bɔ yen ka mɔgɔ wɛrɛ sigi Bougazelli ɲuman bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko sɛbɛnfura minnu ka teli sabula n'a fɔra bidijɛ o ye région yɛrɛ bɛɛ lajɛlen nafoloko de ye Bougazelli k'a dɔn n'a fɔra wariko min o bɔli walima o kan ka ɲɛnabɔ joona min bi kɛ i b'o dɔn de ye compagnie de transport min bɛ yen n'o k'a ma ko transport folona dossier bɛɛ lajɛlen bi donni don dɔ la ko nin Buguni bɛ t'o dossier ntanya na o Ala k'an kisi i y'a dɔn terroristes tɛ to la ka barrière dada mobiliw ɲɛ sisan o dossier mana tunu a ko bɛ kɛ cogo di Ala ka o yɛrɛ k'i bɔ a la accident mana sɔrɔ Ala k'an ni kulala ba kelen don a n'a cɛ ni papier bɛɛ jeni na a bɛɛ fara fara la a ma ɲi dɛ i jɔ fɔlɔ courant tigɛra torche tɛ se ka mɛlɛn ka nin ye yelen nana Bougazelli fasirikɛba ko folona i k'a dɔn dossier de bi donni ni k'a di ayiwa parantikɛ ma n'i taara Bamakɔ ma a bɛ k'i kun bɛ place la maa min fana b'o ta ka segin la a ka fournisseur dɔ de bɛ Bamakɔ yan min dɔ ye ko Daramɛ fana o b'o ta ka segin de la o bɛ se ka taa folona na ten ayiwa Madame Doumbia ka sɛbɛnw o b'o don a kɔngɔ kɔrɔ sa ka t'o d'a ma a ka so Madame Doumbia kan ka wuli ka wari la an ka tiɲɛ fɔ sa n'i ye nin kɛ Burukina ye sini b'a sɔrɔ yen wa a bɛ wuli de i da kun i sugandila mɔgɔw de ka baara kama n'i m'o kɛ i bɛ wuli ka bɔ yen Bougazelli sɛbɛnnikɛla ko ni muso in kɔni maa si t'a dɔn a boloma dalen bɛ min kan k'a sababu kɛ mun ye min ye syndicat bolo ye baarakɛɲɔgɔn Buguni olu ye kuma in fɔ sa fo ka dɛsɛ gouverneur yɛrɛ min b'a nisɔndiya n'o ye fangatigi ye o yɛrɛ y'a wele k'a ɲininka explication na Bougazelli mɔgɔw ɲɛna nin bɛɛ lajɛlen bi dɔ bɔ a la nka bi de ka jugu f'a b'a ɲagarila bɔ Bougazelli k'a dɔn ayiwa ntɛnɛn don a bɛ sa Buguni ntɛnɛn de Tarata araba alamisa a bɛ taa heure 1 kɛ bureau kɔnɔ Bougazelli ni ci min ma ɲɛnabɔ o la i kungo don kuma mana se Bougazelli a bɛ se ka musɔrɔ tɛntɛgɛlu ma ten sabarikɛ b'i sen d'a kan fo Bamakɔ yan anw ka mobili kati an ka carburant dossier tellement minnu bɛ yen o bɛ taa di transporteur de ma olu fana bɛ n'o d'a ma Bamakɔ yan sɛbɛnnikɛla ko nin ko in bɛ laban wa ka sababu kɛ mun ye Bougazelli i k'a dɔn Madame Jakite Kadiatu Doumbia Bougazelli hali heure 1 min a b'o kɛ bureau yɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko nin muso in a na kɛ ayiwa ŋana ye koyi Bougazelli a bɛ suna min kɔni kɛ a sigilen bureau kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko ten dɛ cɛtigi kɔni a ko a ye o ye bureau kɔnɔ a bɛ sɔn a de ye Bougazelli a ko an bɛ don min na ko bi camancɛ fanga mɔɔw n'u bɛ nin kalama i k'a dɔn ayiwa min kan ka kɛ joona u y'o dɔn n'u tɛ nin kalama Buguni kɔni wari ko min ye budget ko ye Bougazelli u sɛgɛnnen don u ɲanina sabula muso in mugu foyi tɛ ayiwa i k'a dɔn dugu la a mugu tɛ a ka ca la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le démocratie kɔnɔ a ka bi bɔli la
démocratie ne yo bla soir de Bamako mo ta fari ma mi nga fasiri ni o ye laya ay jaraye mi e terrorisme ye e ko yera mana fali o ko ni keme ka dadigi ke ula ga alisa o bala ku so ni ya ko ta ka laje mi ye wuli ka jo ye ko sa da nunu na hagli fere lo ngoni ya jira ka fo mi ye wuli ka jo do ye ko ni bala ka sabati tinza waten na Algerie o ni Mali danje o ko nana ni ya laje Algerie jamana o mi ya sigi yo jamana ye na ko ni be ka da buru ni flela ka fo ka le ni au jongo ala anganga anteka di nyama mi ye terrorisme kelali ye ni ga se ko baro ni ko bolo da nyave jongo ala o Algerie kele inde e ko o de talented dogo ni ma ye karato nunu tongo fe ni ga klaga usuwa ni ya se ba koro laje mami no be tasma mene ga bula tasma kele ko balawo ga singa shoni fadro ka taliba ke ka tasma ma Algerie ga bara bembe o ma Algerie fana ma bo ta famu bawo ka bi wati minna an wati ma doro fanga nyamau ulu gogo akoro e dalije o mi no tagano blala Algerie fa ba ko nana ko an zente alabi an zenda ala shini ma murusle nunu wala ma mi ye terrorisme nunu ye nu be do jamana kono ka fara jamana deunga ka be jamana ka sharia ta bulu da chugo ma u kana ambe kuma ka ta sorola marfa be u buluwa u bala ga dantama wala ga jamana deuna jamana chamajel bulu ka ta se korobela la wasa wala ma wara be ko kana ni ka usu o jongo ala ulu na unta saka sigi ni ka kuma wasa dai na ni ya taka alaje jagulu kura do u ba fe ko o sigi singa jeni mu fo ka ta se FLA ma ni jagulu nunu ya do FLA o ma kulugiri unde fala ko sa dafe drone akensi fe o vale ngoy bae ka fo jeni mu ka ta se FLA ma toni mi be no ye terrorisme ye olu de be fe ko fara yo anga sa ni ka u fanga ke ekelenye o kulu fana nyamaya o dimbe Bilal aga sherifu ma ka ta se algabasa aga intalama fo ka ta se iyad agalima nunu ma saba ulu de be ni jekulu nunu nyamaya la u ba fe ni ku fanga fara yo anga kura tuguni wasa mi ye dantame wala ko kay ka nyeshi jamana de munu no sigi me jamana korofela la wala ma jamana chamanja bolo la ninka ulu degu usigi yoro la ga gi mi ye onga sorda su ye ulu ko ni terrorisme nu masake ulu fana tana nyina bawu mi ye terrorisme ka fa fuka fufa no ve jongo ala anga bara bembe uma zango mi onga droni laba munu no sorombe anve ko sa o droni akensi katase yani akensi kana munu fana tumbe ambolo ni bela jile be wulika jola o wulika jo ni ame go drone de surveillance ki to sana ni ga dugumana ni ga okoloshi li seveza ibaye ka fo mi ye ni ma ko fole nunu ye ga ma kulugiri o chama de be ulutara la wa ularata o kende ga nunu so malisa ubala ku so alisa mi ye jegulu kura ko no sigi singa wa hagina mi bele o ba fe ga ge fele to ka ko egui e ko ka jabana fara ga bonyana o tu fele ko etuni o ba fe ga na jegulu bado de sigiza ko ke politiki bolo ye politiki bolo ya do no wulla ga jo siza no ku be bamaji ya fari wala terrorisme fari da ni sorda su ye dangari ke ula jeselina ni tomba munun ga baranye shi me sharia ko ni adama ya hagauma ulu na foza ko antara civil la ko fawa ma be fe mi vonina mi ye terrorisme de na ma haglina bla marfa mana ya bulo wala ma haglina yelala ni somgela ma be ka ko jiya ko no ni wesbe simamna ya salo ka bo esor de Bamako ko no la ya jara aga fasiru waziri gine be mbulo buwaka do mbi boni sebe mi nuka ma l'express teli mangoro odo ma mi nyeni zebe bukatiri ka to de ko Musa jara Musa ko bukatiri ka ako angata ma sebe ngura mi nabi jamana sabain na ayesi jamana passport bukatiri ki ka do Mali de minu mbi jamana ko ka u kamana gwane do ere dimina sabula u mase ka fo nye soro ko inna bukatiri ki ikadu ka dimi ku nye munye nyama aberata ni ye ko inda ka laje ina te ikado faso Mali bala fengo fenga nga ke mim se ka to passeport mbi la ko don wasri ga anga jamana debita ma ka ta fa minu ve ministry ja no ye Ablaye Diop ye wasri ki ka do ayi ko inda sebela sabula passeport nguma fo ana bara damine ni wasri ki ka do kera mi ngunga gele ma chama de baraka jalaki blawla ko aywa mi nye la sigi dejo minu mbe ina fo France consulat mi mbe Bamako ya
olu ma se ka ɲɛ sɔrɔ passeport in a latigɛw ani a siginindenw na Boubacar ko ye nkalon ye sabula AES passeport dilanni passeport i k'a dɔn u y'a bɛɛ lajɛlen labɛn magama ani sarakisɛ minnu fɔlen don k'a bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ a la nin bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ wa min ye Ablaye Diop ye o lasigidenso tɛ yen a ma minnu ladɔnniya ni ka i k'a dɔn a taamasiyɛn ta ka taa jira olu la o k'i bɔ a la organisation internationale de l'aviation civile Boubacar olu kelen bɛ ka ayiwa fɛn minnu fɔ passeport ko la nin bɛɛ lajɛlen dafalen don a la a ko kuma problème ye mun ye gɛlɛya bɛ fa jumɛn ye Boubacar n'i ye ko ta k'a lajɛ kunnafoni kɔni a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ min kɔni jɛlen don Boubacar k'a dɔn lasigidenso tɛ yen min kɔni n'u ma ladɔnniya passeport kura in na wa danfara foyi yɛrɛ t'a ni passeport tɔw ni ɲɔgɔn cɛ Boubacar a ko mɔɔw bɛ CEDEAO passeport min fɔ CEDEAO passeport CEDEAO ma dilan ka di Mali ma koyi Mali de y'a ka CEDEAO passeport dilan ale de y'a nafolo bɔ tamasiyɛn kelen min b'a la dɔrɔn a sɛbɛnlen don a kan ko CEDEAO o to kelen jɔsila ka bɔ i ka AES sigi dɛ o de kɛ bɛ problème ye Boubacar ko nin dɔrɔn don an tɛ machine lamɛn siga kɔni tɛ min na an bɛ donni minɛ ko bi lasigidenso bɛ yen n'i banna AES passeport la i ka tigɛ a kan yarɔ Ablaye Diop kɔni a b'a fɔ tɔgɔ la réciprocité i y'a kɛ n na n yɛrɛ y'a k'i la mɛ n t'a sara i ye n ka na bɔ n y'i ka na dafiri n'a dafiri wa n bɛ i ka daga suwadi sɛbɛnnikɛla ko Boubacar k'a dɔn Ablaye Diop a y'o de fɔ o kuma min ni min kan ka kɛ baara in ka se ka ɲɛ o bɛɛ lajɛlen kɛra jamana fɛ Boubacar ko o kuma kun foyi tɛ yen k'a fɔ lasigidenso bɛ yen k'i bi ban i k'a dɔn AES passeport in na Boubacar ni min banna na e ka kunnafoni lase fo ka dugukolo meleke o yɛrɛ ka jamana den ka passeport ye hali a ka président n'a ko a bɛ na yan an b'a fɔ an t'a ka papier fɛ an ma jɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'Express kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tora l'Express ne y'o bila ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Nouvelle Horizon Nouvelle Horizon n'i y'a lajɛ Demba Conte nin y'a ka fasiri ye a ko k'an ka taa halisa tosira tɔ an ka t'o gan Mali ka lasigidenso min n'o bɛ Washington an bɛ sunkalo la dɛ tosira tɔ i n'o guwa kuma jumɛn i tɛ nin kɛ tokura ye an k'o di su fɛ tokura cogo di ayiwa nam n ko i ka ko de fiyɛ yafa ma min ye tosira tɔ ye k'an ka t'o gan min ye an ka lasigiden so min bɛ Washington l'Américain ka dugukolo sanfɛla la lasigiden n'o ye son excellence Seku Berté ye b'a ye kɔsada in na ale n'a ka maaw n'o ye a ka baarakɛdenw ye u tun bɛ ɲɔgɔn na n'an ko a ma ko personnel local n'i y'a lajɛ u kɛn bɛ ka laɲini dɔ de kɛ ka ɲɛsin son excellence ma n'o ye Seku Berté ye Seku kɔni y'a jira sa ni maa min fana ma sɔn ale ta ma donc ko ala ale ni o tɛ se ka ku ambassade o kuru kɔnɔna na wa o kɛla sabu ye e ko sariya bolo dɔ ma ta ni ka ɲɛsin baarakɛden dɔw ma wa dɔw sɛbɛn kɔrɔ dulonna k'a minɛ kalo 6 a fɔ kalo 3 fɔ kalo 6 n'o fana bɔla yen dɔw fana bɛ yen olu ta kɔni kɛla kangarimadakan ye ka ɲɛsin u ma nin ko kɔni ti bi taaba bɛ senna ka bɛ feere kalo tile 24 ka se 25 ma san 2025 a ko kɔni nana lajɛji ɲɛma jɔlen na sa anw ka jamana den minnu n'olu sigiyɔrɔ bɛn bɛ Amérique jamana ma hali n'a sɔrɔla o tɛ dugu kelenw kɔnɔna na olu y'a ye sa k'a fɔ nin hakilina min filɛ nin ye lasigiden n'o ye faso ka lasigiden ye n'o ye son excellence Seku Berté ye a n'a ka baarakɛdenw n'olu fɔra ɲɔgɔn kɔ anw de kan ka taa kuma o ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sabu ye min ye association olu présidents u ka fara ɲɔgɔn kan association des Maliens de Washington o ɲɛmaa n'o ye Abdramane Touré ye ale ye ɲɛmaatɔw ni ka olu ladɔnniya u ye lettre kɛ ni ka ɲɛsin ambassadeur ma n'o ye Seku Berté ye a m'a bila dagirinda la ko ye a y'a jira sa k'a fɔ min ye jɛkulu dɔ ye u ka sigi sen kan min ye nin ɲɛmaa ninnu ye kulu n'o bɛ l'Amérique jamana tɔ la jamana faso Maliba denw na ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye u ka maa ci ka na ka jɛkuluba dɔ sigi n'an k'a ma ko commission ad hoc o commission ad hoc o sigilen kɔ o taara kuma ambassadeur fɛ o ambassadeur kuma ɲɔgɔnya baalen kɔ e ko o ma kuma min ye minnu kɛn bɛ ka baara bila n'o ye grèvekɛla ninnu ye lasigidenso in kɔnɔna na u n'olu fana ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya Seku ko u ka taa kuma baarakɛden ninnu fɛ n'o kumana olu fɛ ko gɛlɛya tɛ ale fɛ i ye nin kuma in fɔ ko fila de ye nin baarakɛdenw Seku ka baarakɛdenw tɛ a baaraɲɔgɔnw de don Seku ka baaraɲɔgɔnw awɔ Seku baaraɲɔgɔnw min ye baarakɛdenw tɛ bamanankan don a bɛ faamu n'i ko a ka baarakɛdenw
min ye Segu ye Segu kɔni y'a jira sa a baara ɲɔgɔn ninnu n'i y'a lajɛ a kɔni wulikajɔ ale n'o sabati waasa min ye gɛlɛya ye o bɛ se ka ban cogo min na i y'a dɔn dɔw kun dulonlen don dɔw yɛrɛ a jirala Segu fɛ n'o ye ambassadeur ye k'a fɔ ko min ye o bɛ waati min kɛ baarabila la o kɔni o waati fana ale nɔ bigi ta ka sigi ni papier ye k'a jate minɛ u nɔfɛ ni sara bɛ na kɛ o ye tile hakɛ min bila baarantanya na dɛ a n'o bɛɛ lajɛlen salo ka bɔ u sara la kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ koɲa bɛ commission ad hoc bolo min kɔni b'a la ka baara ni wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ waasa ni futinɛ a bɛ se ka duga cogo min na anw ka lasigidenso kɔnɔna la maa bɛ se k'a fɔ min ye nin baarabila ye baaraw kɔni a bɛna daminɛ wa maa bɛ se k'a fɔ yɛrɛ kabi kunnasini ko baaraw daminɛ na min bɛna kɛ sabu ye gɛlɛya min n'o bɛ an ka ambassadeur n'o y'an ka lasigiden ye Washington kɔnɔna la l'Américain ka dugukolo sanfɛla la n'o ye son excellence Seku Berete ye ani a baara ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya a dala kuru la yarabi nin ye ko sɛbɛn min na y'a salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Demba Conte a ka fasiri Boubacar Sidiki dɛgɛ sisi bɛ bɔ karatɔ da Boubacar Sidiki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Demba Conte nin y'a ka sɛbɛn ye Boubacar Sidiki k'a dɔn Dawuda Magasa tununa kabini février kalo tile 5 tɛmɛnen na a kɛra i ko tobi na nugu la Boubacar Sidiki maa si den kelen tɛ limanaw ni sɔmɔw na minnu kɔni b'a yɔrɔ dɔn Boubacar Sidiki k'a dɔn ayiwa min ye a baarakɛɲɔgɔnw ani teriw olu kɔni farala ɲɔgɔn kan sabula min kɔni jɛlen don i k'a dɔn ayiwa min ye politiki tɔn ye politiki baara kɔni i k'a dɔn u cɛ don a b'o la jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma M5RP Boubacar Sidiki k'a dɔn a ka wulikajɔ kɛr'o kɔnɔ a bɛ waati jan bɔ o k'i bɔ yen min ye Badalabugu alimami ye Imam Diko o kanuba belebele don o lapasaba belebele don Boubacar Sidiki hali kɔsɛ in na ayiwa kalo tɛmɛnen o tile tɛ 4 kunnafoni durula fa bɛɛ fɛ ko alimami a kan ka na Boubacar Sidiki ka wulikajɔ i k'a dɔn minnu kɔni y'a taa f'a ye bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko duman tɛ sabula wulikajɔ minnu kɛra ani jamana yɛrɛ nana labɛn min kɛ Boubacar Sidiki k'a ko la ayiwa maa sɔminen caman kɔni bɛɛ olu y'a ye k'a fɔ nin tɛ ko duman ye min ye Dawuda Magasa ye Boubacar Sidiki k'a dɔn ale kɔni a ka giringajɔ fanga bonyana sabula jɛkulu min n'o ye commissaire de soutien ye alimami kanuna Boubacar Sidiki olu ka kunnafoni dila o y'ale ye Boubacar Sidiki a ka cɛsiri ni wulikajɔ a n'a ka kuma a n'a ka taa ka segin fanga bonyana kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla kɔni ko yalima o de ye kara s'a ma wa ɲininkali tɔ min kɔni bɛ sabula min kɔni ye a nɔfɛmaw ye ani minnu b'a kɛrɛfɛ olu y'a jira k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ olu kɔni zɔmina maa sure dɔw la minnu kɔni bara k'a ka so kɔlɔsi a ka taa ka segin ni k'o jateminɛ kosɛbɛ olu kɔni tɛ se k'a fɔ karisalakaw don nka zɔmina k'a fɔ maa dɔw kɔni bara k'a don dɔ le ma Boubacar Sidiki a tile 23 in nin a tɛ taa a ka so maa t'a yɔrɔ dɔn Boubacar Sidiki i k'a dɔn sabula a bɔtɔ misiri la a bɛ taa a ka so i k'a dɔn karaw dɔw ye karaw k'a la i k'a dɔn furanjɛ la a don ni bi cɛ maa si den kelen tɛ yen min bɛ se k'a fɔ k'a bɛ nin yɔrɔ in na Dawuda Magasa a kanubaw ni lapasabaw Boubacar Sidiki olu de farala ɲɔgɔn kan sa u kun ye communiqué kɛ kabini a don wa u bɛ taa ka segin la ani ɲininkali a kan ka ɲini yɔrɔ o yɔrɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn olu kɔni y'u se kɛ u labanna sa ka taa kunnafoni di faamaw ma faamaw ka fɛɛrɛw kan sabula jamana den bɛɛ lajɛlen ni ye kelen ye min ye ayiwa Dawuda ye a mana kɛ sana walima a mana kɛ dugu la kunnafoni ka di u ma k'a fɔ a bɛ nin bolo in de kan nka n'i ye ko ta k'u lajɛ hakilinaw kɔni caman y'a jira a n'a kɛ a tɛna kɛ bolojugu kan a n'a kɛ ayiwa a minɛnen de don hali n'a sɔrɔla o ye tiɲɛ ye olu kɔni bɛ min fɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn jamana den i ni sariya minnu ka kan i ni hakɛ minnu ka kan o man ka sɔsɔ cogo si la o tuma olu bɛ wele da kɛ jamana faamaw na wulikajɔ ka bolo da joona i k'a dɔn Dawuda Magasa a bɛ se ka sunkalo tɔni kɛ so cogo min o de ɲɔgɔn tɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn ayiwa fili ɲɔgɔn ma i k'a dɔn ko nin de bɛ politiki la yɔrɔnin kelen sabula Imam Diko i k'a dɔn ko kɔlɔlɔ tɔ de filɛ nin ye hali bi n'a ka bi min kɔni bɛ se ka boli a kanubaw kan sabula Dawuda Magasa kun ye wulikajɔ minnu kɛ Boubacar Sidiki e ko kɔlɔlɔ de ma wuli a nɔfɛ ɲininkali tɔ min bɛn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ dɔ i jɔ dɔɔnin karamɔgɔ dɔ wara ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'éléphant déchaîné aya sama murutilen o bɛ sama murutilen o kɔni dugu ti o ye an ka dugu cilen o naam
min ye fasirikɛla ye min fana ye a sɔrɔ kanamu u ka kunnafoni di sira kan ko min ye kanamu musow ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye n'an ko ko association des femmes de la kanam u ye wuli ka jɔ kɛ ka sanga ni sunkalo min n'an filɛ nin ye o la baraji ɲini kalo don wa ɲɔgɔn dɛmɛ o kalo fana don dɛmɛ ta ni ka di u ka ɲɛmaw ma ɲɛmaba n'o ye médecin général de brigade Bokar Dambele n b'a dɔn n bɛɛ lajɛlen ye ka taa se u ka comité syndical ɲɛmaayaso ma nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ a donni kama n'i y'a ta k'a lajɛ baara in yɛrɛ bɔla ka kɛ février kalo tile 28 tɛmɛnen san 2025 kanamu yɛrɛ o ɲɔgɔn kɛ soba o kɔnɔna na an bɛna ACI 2000 la nka n'i y'a lajɛ u ye wulikajɔ min kɛ dɛmɛ in u ni minnu bɛ baara la n'u y'u baarakɛɲɔgɔnw ye minnu bɛ sa ni se bɛrɛ tɛ u ye dɛmɛ in bɛ ta ni ka ɲɛsin olu de ma waasa u ka se ka galabutigiya halisa kanamu baara min n'a taa bɛ ka kalifa u la u ka se ka baara in kɛ ka kɛ bɛɛ lajɛlen nimisi wasa fɛn ye n'i y'a lajɛ min ye u ka kɛnɛ in kɔnɔna ye ɲɛmaaba n'o ye médecin général de brigade Bokar Dambele ye a kɔni y'a jira sa k'a fɔ nin hakilina min filɛ nin ye ɲɔgɔn dɛmɛ ka sanga ni sunkalo yɛrɛ hukumu kɔnɔna ye ko nin kan ka to senna hali n'a sɔrɔla sunkalo tɛ n'o fana bɔla yen u ka baarakɛlaw ka lafasali tɔnjɛkuluba o secrétaire général n'o ye Cɛkura Dumeya ye ale fana y'a jira k'a fɔ musolakaw u bɛ fɔ nin hakilina ɲuman na bawo ni maanifin bɛ cakɛda kelen kɔnɔna na e yɛrɛ b'a ka degun bɛɛ lajɛlen dɔn tuma ni tuma ka bali ka a ni nisɔndiya ko a bɛ kɛ sabu ye waati ni don nataw kɔnɔna na aw hakiliw ni a tinw u ka to ɲɔgɔn na nin ye sɛbɛn sɛbɛn min y'a salo ka bɔ éléphant et déchaîné kɔnɔ olu fana y'a sɔrɔ kanamu ka Bɔla Sidiki n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma les échos wele Seydou Fane nin y'a ka sɛbɛn ye a bɔli ko siɲɛ 600 siɲɛ 50 Bɔla Sidiki k'a dɔn ni Ala farala an kan lɔgɔli karamɔgɔw olu kun yɛlɛn bɛ ka mankan min wuli e ko mankan in di ne ka duga wa Bɔla Sidiki sabula kɛlɛ kun ye wariko de ye ani u ka sɔrɔ bɛn bi ne ka kɛ sabula min ye ayiwa hakilinaw ye u bi ne ka ɲɔgɔn ye prime spécial air supplémentaire Bɔla Sidiki k'a dɔn ɲɔgɔn ye dɔ kɛra décembre kalo tile 24 ministère de l'éducation nationale o kɔni kɛra sababu ye min kɔni ye mankan caman ye ani hakilina ɲuman ka fara ɲɔgɔn kan Bɔla Sidiki sabula a don o ni jamana ɲɛmaw ka cidenw ye ɲɔgɔn ye syndicaw sɔnna min kɔni hakilinaw ye min kan ka kɛ joona joona ani min kan ka bila ka waati nin kɔnɔ i k'a dɔn bɛnkɛr'o kan o de la min ye kunnafoni di o kɛra i k'a dɔn lakɔli karamɔgɔw fɛ novembre kalo tile 14 o de kɛra sababu ye yɛrɛ min kɔni ye wulikajɔw ani hakilinaw ka fara ɲɔgɔn kan hali n'o y'a sɔrɔ min ye DFM ye Bukari i k'a dɔn ale ye wari kasabi dɔ bɔ k'a bin o kɔni ye taamasiyɛn ɲuman ye dossier tɔ minnu bɛ yen sa n'olu kɔni bɛ makɔnɔni na waasa olu fana ka ɲɛnabɔ o fana baara ka jateminɛ Bɔla Sidiki i k'a dɔn sigikafɔ ye damu ye ni nin kɛra a bɛ kɛ sababu ye min kɔni ye wulikajɔ ye gouvernement ani syndicat bolo u ka ɲɔgɔn faamu hali n'o y'a sɔrɔ u ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan i k'a dɔn kumaw bɛ gɛlɛya Bɔla Sidiki nka si t'a fɛ tiɲɛni da ka bɔ i la a k'i k'a dɔn o ye hakilina ɲuman ye nka min kɔni ye karadakan ye gouvernement ye an bɛna fɛn minnu kan ani an ye bolonɔbila kɛ sɛbɛn minnu na o kɔni kana kɛ kɔfɛtɔ ko ye walima k'a fɔ a b'a yɛrɛ ɲini o kɔ o kɔni ye kɛwale min jɛ ka jugu min bɛna ni gɛlɛya ye Ala m'an kisira nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ les échos kɔnɔ wele karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra le wele e ko o tɛ dansigi kɛ an ka bi dɔn kibaru sɛbɛnfuraw la waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan ni Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma an bɛ kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali min ye Hamɛd Jakite ale labanna ka na jaw la min ye ayiwa Mamutu Surunin ye ale bɛ ayiwa kuma ani fiɲɛ taabolo la kunnafoni laseli Bukari Fin Daba Tunkara wa salam